tanu yambo tagadi aw bela jelema aw ni nyakuma aw bismillah ko kuna fundi gafe wala kalli keneka bamanankana limana ujamuka mbila se aw ma dongo do katandene fuka se juma do ma ni wati manase nage kanye kono to mana temeni sanga bisaba e fuka se akanye tawma limana usanga bisaba kona la gafe minumbe sebe ambalma kuna fundi law fe anya kanu kaye keneka aseka gafe num bama yelema bamanankana bebe se ka famiya sɔrɔ a la cogo min na sabu ni bamanankan fɔ Mali kɔnɔ maa caman bɛ yen min b'ale mɛn o kama an ye nin waati in sugandi ka se ka kunnafoni ninnu ayiwa lakale bamanankan na a bɛ se ka famiya sɔrɔ jamana ale kunnafoni la cogo min na an sigira kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu b'a lamɛn radio Joliba fana sanfɛ an tɛ ɲinɛ o kɔ an b'u fɔ Bamako yan nɔ 105 murumuru fu falaki segukaw fɛ yen nɔ radio Joliba bɛ lamɛn fana 100 murumuru 1 minnu fana b'a lamɛn bɔlɔlɔw sanfɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maliden cɛ ni muso an b'aw bɛɛ fɔ k'aw waleɲuman dɔn an b'a fɔ a ɲɛna aw danse limanaw gafew bɛ yan nɔ an bɛna lajɛ ka minnu walawala aw ye sisan l'indépendant bɛ yan nɔ le reporter bɛ yan Nouvel Horizon bɛ an bolokɔrɔ le soir de Bamako bɛ yan les échos bɛ yan ani l'essor limanaw ninnu kunnafoni sɛbɛn ninnu bakurunbaw la l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko min ye yɛlɛmani minnu bolodalen don politiko nasira la ani an ka mara jamana mara siraw ayiwa olu yɛlɛmani na a jirala k'a fɔ ko charte n'o ye politikitɔnw ka ayiwa sɛbɛn min b'o o kunkɔrɔ n'o ye charte des partis politiques ye ayiwa ko sini araba ayiwa sigi bɛna kɛ ale kunna sabu sifinnakaw olu jɔyɔrɔ kan ka ye politikitɔnw kɔnɔna la jɛkulu dɔ min bɛ fasoden jama tɔgɔ la ale de ye ni laɲini kɛ sini ko o y'o dɔgɔ duman ye sigi bɛna kɛ o ko kunna l'indépendant y'a kuma fɔ an bɛna a lakale aw ye sisan ni o bɔra yen le reporter bi yan limanaw min ye jamana yɛrɛ bɛ se ka lafasa ani jamana bɛ se ka jɔ a yɛrɛ ko la cogo min na Mali ka kɛ i n'a fɔ ayiwa jamana min n'a kan ka bonya diɲɛ ɲɛfɛ bi ko Mali jɔn bɛ a jɔsi ɲɛnama ka o ko siratigɛ la jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ an kunna bi limanaw u y'o yira diɲɛma la k'a fɔ Mali tɛ se ka kɛ batɛmɛsira ye bilen maa si tɛ se k'a fɔ k'i b'i sago kɛ Mali jamana na bilen reporter y'a kuma fɔ an bɛna an da don a la sisan nɔ o mana bɔ yen nɔ reporter mana bɔ yen Nouvel Horizon bɛ yan nɔ min ye Nouvel Horizon ye ale y'a jira k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga nɔ na yan'a ka kɛnɛya limanaw min ye ayiwa minisiri min bɛ yen n'o bilala nɔ na colonel Abdoulaye Mayiga ale kɔni ni ayiwa premier ministre ka baarakɛyɔrɔ maaw ye ɲɔgɔn ye min bɔra o kɔnɔna la Nouvel Horizon y'i da don o la an bɛn'o fana lakale aw ye soir de Bamako fana kumana limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko ɲɔgɔndan min n'o ye baccalauréat ye yɔrɔ ale tɛmɛna kɔsa in na a jarala k'a fɔ min ye lakɔli karamɔgɔ dɔ ye yɔrɔ ale jalakira kosɛbɛ kaɲɛbakaw fɛ yen k'a fɔ ko a ye kalanden musomanin dɔ to yen u ka don ayiwa ka ɲɔgɔndan in kɛ k'a sɔrɔ ni bugunatigɛ sɛbɛn min bɛ yen n'u kama carte d'identité k'o t'a bolo o kɛra sababu ye lakɔli karamɔgɔ in limanaw sariya y'a nɔ minɛ ko a ka kiiri o bolodalen don ka bila min bɛ tali kɛ bi bɛɛ tribunal min bɛ keɲɛbakaw fɛ bi sɔgɔmada in na an bɛna o lakale aw ye o mana bɔ yen les échos welewele bi yan limanaw min ye professeur Clément Dembélé ale ko ɲinan a bɛ se an ka jamana yɔrɔ caman ma yɔrɔ minnu bɛ yen n'i y'a sigi sɛnɛkɛyɔrɔw de ko don 312 limanaw ko a yɔrɔ caman bɛ yen olu ma nɔgɔ sɔrɔ dɛ n'o ye engrais ye professeur Clément Dembélé ko n'an dun tora nin cogoya la san wɛrɛ san 2023 maa bɛ se k'i sigi ka kɔngɔ yɛrɛ de kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ yan professeur Clément Dembélé y'o kuma fɔ an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni min ye o ye l'essor ye limanaw l'essor y'a jira k'a fɔ falajɛ ani sogoninko yɔrɔ minnu bɛ yen ni jamanaden minnu bɛ yen ni olu bolila ka bɔ u sigiyɔrɔw la ayiwa kɛlɛ y'a sababu ye n'an ko ma ko déplacé limanaw bɔra kɛlɛ la siranya yɛrɛ kama nka Bamako yan u tɛ lafiya fana na dɛ k'a sababu kɛ u sigiyɔrɔw tiɲɛ yɛrɛ la sigiyɔrɔ ninnu man ɲi ni nɔgɔ tɛ yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ sigi gɛlɛyalen don ayiwa déplacé ma o yɔrɔ kofɔli ninnu na l'essor y'a kuma fɔ an bɛna an da don a la sisan limanaw an bɛ kunnafoni lakalili daminɛ ni fasidien sɛbɛn l'indépendant ye l'indépendant ka kuma la bi a y'a jira k'a fɔ ka se ka charte min bɛ yen n'o ye bɛnkan sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ politikitɔnw tɔgɔ la ayiwa politikitɔnw olu de ka baara bɛ kɛ ni ayiwa sariya min ye politikitɔnw tɔgɔ la charte des partis politiques ko sini ale kɔni bɛna bila ɲɔgɔn ye dɔ kɛnɛ kan ayiwa ka se ka yɛlɛmaniw boloda ko siratigɛ la a jala k'a fɔ sini araba o y'o dɔgɔ duman ye yɛlɛmani minnu bɛ yen n'olu laɲininen don an ka jamana kɔnɔ nin waati in na politiko nasira la a jala k'a fɔ jɛkulu dɔ bɛ yen n'u kama consortium des organisations civiques et politiques de jeunes et de femmes
olu ye musolakaw ni sifinakaw olu be ɲɔgɔn sɔrɔ fasoden jama ka jɛkulu dɔ de kɔnɔna la olu de ka laɲini ye nin ye ko sini araba a bɛ bɛn utukalu tile 31 libanaw ko ɲɔgɔn ye dɔ bɛna kɛ hakilila falen don ani kalan dɔw bɛna kɛ a ko siratigɛ la u k'a ma ko atelier libanaw a kun de ye walasa politiki tɔn yɛrɛ tɔgɔla sɛbɛn min bɛ yen a bɛ se ka lajɛ cogo min na k'a lajɛ musow ni sifinakaw olu jɔyɔrɔ bɛ se ka ye politiki tɔnw kɔnɔna la cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka bureau politikiw kɔnɔna la ani fana sira ka di sifinakaw ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko maa bɛ kan bɔ politiki tɔn tɔgɔ la a ka gɛlɛ i ka sifinaka ye politiki tɔn ɲɛma k'a fɔ ko bɛna jamanakuntigiya ɲini sifinakaw ka laɲini ye nin ye ani musolakaw a jala k'a fɔ loi électorale ale yɛlɛmali tɛmɛnen kɔfɛ sigi bɛna kɛ politiki tɔnw ka nin charte in kunna ka se ka lajɛ yɛlɛmali min fana bɛ se ka boloda a ko siratigɛ la yɔrɔ nin charte min filɛ n'a bɛ politiki tɔnw tɔgɔ la kabi san 2005 ayiwa ni bɛnkan in a bɛ sen ka fo ka n'a bila bi la a sera sa yɛlɛmani dɔw fana ka don a ko siratigɛ la a jala k'a fɔ a bɛ daminɛ sini utukalo tile 31 ka taa kuncɛ septembre kalo tile fɔlɔ Bamako yan nɔ consortium des organisations civiques et politiques de jeunes et de femmes olu ko k'olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka ayiwa charte a ka yɛlɛma n'a yɛlɛmana politiki tɔnw u ka tɔnw kɔnɔna la min ye sifinakaw ye olu ka se ka jɔyɔrɔ ɲumanw sɔrɔ sifinakaw ka se ka ayiwa u ni min ka kan politiki tɔnw kɔnɔna la u ka se ka di u ma n'o tɛ k'a bɛna fɔ sifinakaw kɔni ta kɛn bɛ tɔgɔ yɛrɛ ye u bɛ politiki tɔnw kɔnɔ u ka jɛrɛjɛkulu b'a damana musow ka jɛrɛjɛkulu yɔrɔ ni ye politiki tɔnw la i b'a sɔrɔ musow ka jɛrɛjɛkulu b'a la sifinakaw ka jɛrɛjɛkulu b'a kɔnɔ ko nka olu bɛna fɔ olu ta kɛn bɛ an ɲɛ b'a la ye an ta kɛn bɛ tɛgɛrɛ fɔ ye nka n'a jɔyɔrɔ ko nana walima ni ɲɛmɔgɔya ɲini nana olu ta kɔni bɛ kɛ an ɲɛ b'a la ye u y'a ɲini ko u bɛ fɛ min ka kɛ sisan o de ye n'i y'a sigi 100 politiki tɔnw kɔnɔna la 30 jɔyɔrɔ 30 ka di sifinakaw ma jɔyɔrɔ 30 fana ka di musolakaw ma walasa u fana ka se k'u ka hakɛw u k'o sɔrɔ ayiwa tɔn kɔnɔna la u y'a ɲini fana min bɛ tali kɛ nafoloko siratigɛ la yɔrɔ n'a fɔra k'a fɔ maa b'i kan bɔ politiki tɔn nɔfɛ k'i bɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye walima i bɛ jɔyɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ i b'a sɔrɔ ni e tɛ nafolobatigi ye a jɔyɔrɔ sɔrɔli ka gɛlɛ e ma kosɛbɛ ko u k'a lajɛ u k'o sira nɔgɔya politiki tɔn minnu bɛ yen ni sifinakaw b'a kɔnɔ ni musolakaw fana b'a kɔnɔ u k'a lajɛ u k'o siraw fana nɔgɔya ayiwa sifinakaw ni musolakaw ma limanaw sɛbɛn in ko u bɛna kɛ ka taa bila conseil national de transition n'o ye CNT ma olu ɲɛkɔrɔ sini jɛrɛn yɛrɛ kɛnɛ kan a jala k'a fɔ min ye gouvernement yɛrɛ ale ye maa caman bɛna ye kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la premier ministre ani ministre min bɛ yen n'o bɛ yɛlɛmani ko kunna n'o ye réforme politique institutionnelle ye ale bɛna ye kɛnɛ kan yen nɔ kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔna na n'o bɔra ye le reporter bi yan limana o reporter y'a jira k'a fɔ min ye jamana yɛrɛma hɔrɔnya ani Mali jamana bɛ se ka bonya diɲɛma fɛ cogo min na bi ko Mali b'o sira de kan wa an jɔn bɛ jɔsen ka jɔsen min bɛ yen ni bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ Mali sɛbɛ dɔnna an bɛ don min na i ko bi reporter ka kuma la a ko ni an ka jamana a fɔ min ma ko souveraineté limana n'o de ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya Mali ka k'a yɛrɛ ta ye maa si kana fɔ ko ayiwa jamana min filɛ nin bɛ sago k'a la o de dabilala pewu bi bi in na Mali jɔlen don a jɔsen kan a jala k'a fɔ reporter kɔnɔna la bi ko kabi furanjɛla fanga min n'an filɛ o la nin ye n'a ye ayiwa sira dɔ ta n'o ye rectification ye ka se ka jamanadenw mago bɛ min na n'o de ye jamana ka jɔ a kolo la ayiwa ko siga foyi t'a la bi o baara in o bɛ ka kɛ jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ jamana minnu bɛ yen n'olu kalenkan de ye u b'u ka nafa bɔ Mali kɔnɔ ka taa n'u sen fila ye ko o kɔni a bɛna fɔ dansigi kɛra o la bi reporter ka kuma na a ko jɛlen don bɛɛ lajɛlen ye bi k'a fɔ n'a fɔra k'a fɔ furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen bi limana u ma sɔn fiyewu ka sira di maa minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka jamana in kɛ u yɛrɛ sago ye n'i y'a lajɛ Mali yɛrɛma hɔrɔnya Mali jamana dugukolo fan o fan bɛ yen k'a daminɛ lakana la yɔrɔ o ye fɔli bɔ bi Mali finitigiw olu jɔlen don ayiwa u jɔyɔrɔ la jamana fan o fan bɛ yen bi limana u teliyan bɛ ka se ka o yɔrɔ lakana ani jamanadenw n'u bolofɛnw limanaw ma se k'a fɔ ko lakanabaliya ko a bɛ ban pewu nka bi bi in na tiɲɛni yɛrɛ la ko n'i y'an ka finitigiw lajɛ u bɛ baara min na jamana lakanani a b'u dusukun na u b'a baara la sango kɔsa in na minɛn minnu bɛ yen ni olu nana limanaw ka di an ka finitigiw ma o kɛra sababu ye bi
jamana fan caman de ka dɔgɔn bi Mali finitigiw tɛ yɔrɔ min na wa min y'a la fana ye o kɛmɛ sababu ye bi Bamanci yɛrɛ u bɛ k'u dogo de hali minɛn minnu fana bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔsili kɛ n'a fɔra k'a fɔ ko fɔlɔ la limanaw na a kun jateminɛna k'a fɔ ko ayiwa jamana dɔw bɛ yen olu tun bɛ Mali sago cogo min ka d'u ye u bɛ jigin yɔrɔ min ka d'u ye nka bi o banna la sabu minɛn minnu bɛ Mali bolo i n'a fɔ radariw n'a ɲɔgɔnnaw n'a fɔra k'a fɔ hali i bɛ sago Mali kunna limanaw radar ninnu u na i ye wa u n'a dɔn k'a fɔ e nana min na ka se ka o ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn nka limanaw reporter ko nin minɛn ninnu sɔrɔli waati a kɛra k'a sɔrɔ Mali bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ CEDEAO ale ye gɛrɛntɛ min bɛ Mali kan waati la bɛɛ kun ko ayiwa min ye nafolo ye o tigɛra an ka jamana na wa CEDEAO ni UEMOA o kun y'o baara kɛ limanaw nka o n'a ta o ta jamana n'o ye Maliba in ye a sera k'i jɔ a jɔyɔrɔ la limanaw jamana ɲɛmɔgɔw n'u ka jija minɛn caman bɛ yen n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye ka se ka o sɔrɔ a ma kɛ ni maa si ka dɛmɛ ye a ma kɛ ni maa si ka juru ye a ma kɛ ni maa si ka wulikajɔ ye a kɛra jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de ka laɲini kɔnɔna la walasa min ye jamanadenw ye u kana tigɛ ayiwa ɲɛmɔgɔw la an bɛ don min na ko bi o baara in o de bɛ senna fo ka n'a kɛ embargo wulila maa caman kɔni dabali banna k'a fɔ nin jamana in an ko hakili la k'u bɛna dɛsɛ nka u ma dɛsɛ an bɛ don min na ko bi u bɛ ka min kɛ limanaw o kɛra sababu ye jamana caman bɛ yen minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ siranna Mali ɲɛ n'i ye jateminɛ kɛ Mali ni Faransi tun bɛ ɲɔgɔn na fɔ ɲɔgɔn la lakana ko siratigɛ la f'a kɛra sababu ye Mali yɛrɛ Faransi ka lasigiden gɛn u ka kɛlɛcɛw olu y'u kɔdon u ka jamanakuntigi ka laɲini kɔnɔna la a waati la limanaw Mali ye kangarida gɛlɛn ta ka ɲɛsin jamana o jamana bɛ yen Faransi yɛrɛ dɔrɔn tɛ k'a f'u ɲɛna n'u ye Mali jamana pan walima ni min nana jigin Mali kɔnɔ yan k'a sɔrɔ ni yamaruya ma d'i ma e ta fila ni cɛtigɛ an b'o de la limanaw Kodiwarikaw ka finitigi maa 49 minnu n'olu cunna yan o bɔra min fɛ halisa o kuma bɛ senna limanaw olu bɛ jamana kiiritigilamaw ka bolo kan delili sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ walasa olu ka se ka bila bi nin bɛ mun yira o ye k'a fɔ Mali jamana fɔlɔ la a tun bɛ fɔ a ma cogo min na ko ayiwa sonsan nka bi a bɛ fɔ a ma de ko sama limanaw kunnafonidila kolo minnu bɛ yen n'olu tun bɛ jamana kɔnɔ yan n'olu fana gɛnna RFI ni France 24 n'a ɲɔgɔnnaw ani minnu bɛ yen ni ayiwa diɲɛmaa bɛ olu sara bɔlɔlɔw sanfɛ ka Mali tɔgɔ tiɲɛ tɔgɔjugu sugu bɛɛ lajɛlen da Mali kan ayiwa olu caman bɛ yen bi limanaw u bɛɛ lajɛlen bɛ makun kɔnɔna la limanaw yɔrɔ kɔsa in na Kodiwari ni Mali ta o deliliw bɛ senna o ma ban a fɔra k'a fɔ Mali ye Faransi fana jalaki k'a fɔ ko u ye ayiwa Mali dugukolo sago wa k'u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Bamanciw ma Mali jamana minisiri min bɛ yen n'o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna o y'o koɲɛ ta ka taa n'a ye Conseil de sécurité la n'o ye ONU ka bolofara min ɲɛsin o lakanako ma limanaw maloya ma da kɛnɛ yɛrɛ kan sa wa min ye Sénégal jamanakuntigi ye ale kɔni bɛ waati dɔ la ale yɛrɛ kun kɛmɛ ka Mali jalaki kosɛbɛ ani Faransi cɛ la nka bi ale yɛrɛ bɛ fɛ k'i da don ko in na ka na min ye jamanakuntigi deli limanaw a ka sabali u kɛlen don ka ayiwa Mali wele Conseil de sécurité min kɛnɛ kan nin u ka sabali u ka ko in u ka a lɛtiri sama ka bɔ yen u ka jɛn n'o tɛ ko u na Faransi lamaloya diɲɛ ɲɛma ni Faransi tɛgɛ tara k'a yera nin na k'a fɔ k'a bɛ ka Bamanciw dɛmɛ Mali kɔ kan limanaw maloya n'a kɛ kɛnɛ kan ko ye reporter de ka kuma ye nin ye limanaw aw bonya bɛ ni kunnafoni na o mana bɔ yen Nouvelle Horizon bi yan nɔ an bɛ don a kɔnɔ Nouvelle Horizon kuma na Nouvelle Horizon ka fɛla tɛ dɔwɛrɛ ye bi limanaw a y'a jira k'a fɔ yɔrɔ nin wagati in na min ye premier ministre min n'ale bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ la sisan ayiwa Choguel Kokala Mayiga maa bilala a nɔ na n'o y'a yɛrɛ ka gouvernement ministre dɔ ye colonel Abdoulaye Mayiga limanaw min ye colonel Abdoulaye Mayiga min ni ale de bɛ premier ministre nɔ na fɔlɔ a jarala k'a fɔ bi na jamana bɛ lahalaya min na bi waati ka dɔgɔn kosɛbɛ k'a fɔ de k'an b'an jɔ ka a maa kɔnɔ o de la min ye colonel Abdoulaye Mayiga ye ale welela ka se ka premier ministre nɔna bila fɔlɔ a ka se ka baaraw Choguel Kokala Mayiga y'a bila yɔrɔ min na ani Choguel Kokala Mayiga ye hakilila minnu di kuntilenna minnu b'a bolo ayiwa min ye colonel Abdoulaye Mayiga ye ale bɛna taama ni o siraw ye ka se ka kuntilenna ta o baara min fana na o de la kunungo min ye colonel Abdoulaye Mayiga k'a ni primature baarakɛlaw u ye ɲɔgɔn ye Nouvelle Horizon ka fɔ la yɔrɔ Choguel Kokala Mayiga k'a sɔrɔ bi ma se min ye société civile maaw ani politique maaw dɔw bɛ yen minnu kun ɲɛ tɛnɛ kun kɛra Choguel ye caman yɛrɛ kun y'a ɲini ko a ka bɔ premier ministre la
limana ambo o sama na wati mina mali premier ministre a fora ka foko a sengena barala kwa kata alafia kata odonima limana jamana nyemo ko ma kuna foni jonjon foidi sogel aleka mimba la walma na be sengela fien bodi la walma be jamana re fami fe ma kontado jamana de shite be mimbe ukibara don sogel ko kala maigaka amana ke chugo do kon be do ka fo abananedo do be ka fo ayiko abe sengela fie bola no e primature ma yere amana ke chugo limana jamana de chama kon mika ire nyinga ni kibaraina ambola wati mna mi colonel Abdoulaye Maiga ale kon blala shogel ko kala Maiga nona wati ka dogon akon be barala limana ani primature barakala wi nyoy kungo kuma mi temena un nyoche ina fo primature re directeur de cabinet professeur Isiaka Amadou Singare alere kuma ta primature barakala u togola aya jira ka fo ko be colonel Abdoulaye Maiga fo dana min daraka colonel Assimi Goita fe ka sababu ke limana anana shogel ko kala Maiga min nonani ye bara chaman de damne bara minun be na kanga laban mi colonel Abdoulaye Maiga akwa bi barakala min fana fo kosebe nga bi min nyinu fe o de bara konnala nyogon bunya ani koto nyogon tala ani beni tegadi nyoma abo o bara flanyini u fe ko sega ke ni ma jira ka fo limana bara kon adamne ne ni wati ka don shugel ko kala Maiga ya bla yoromina colonel Abdoulaye Maiga ale fana bina tay kerengeni la lakana kala tal labem ani yelemani mun bolo dalil jamana kono Abdoulaye Maiga abina o bara de damne nouvelle horizon de ni kuma fo o mana boy le soir de Bamako amedo ale kono la kuma na limana soir de Bamako kuma na ay jira ka fo ko lokol karamo mimbe ni jalaki bina aka kinyabakaw fe na fara ka fo baccalauréat nyogonda mimbe na aywa alekera anga duma kalanso o kama ko baccalauréat aywa o kalande un nyogonche session juillet 2022 limana ajala ka fo ni nyogonda mi flena aywa lokal karamo yere tege tarala utukalu ngafo jouer kalu tletani shegi temeni o kera baccalauréat yere damne do yoro mi fleno kama ko la fiabu deuxième cycle kenyaba yoro ko calendrier de be musomanindo ale nana akumbe nyonda la salle numéro 8 de kornala face de semaine la kalila ako o salle numéro 8 mi ni calendrier nana ayira ka fo ko buna tige sembe no kadante yoro mama be ni bidon iba soro ibode yira ko kalande ayira ka fo ko tabolo ngami lokol karamo ni ale ya toy akadon o kibara de Charles Kosa ko directeur d'académie d'enseignement ale ka soro ka kuma ime o ka soro ka police wele jona kana lokol karamo ni ayo mamia ya mara ka do ka seka amine o de kera lokol karamo yere mine sababu limana o nogo ni fe minye lokol karamo wala fasali kuluba no syndicat scientifique du 15 octobre ale batakike takani so buyaira limana ka jira ka foko minye kenyaba académie d'enseignement ani syndicat scientifique du 15 octobre foka tase ko minye jakulu mime nuka mako sinakop olu de ye wulika joke kan kwa nisoguya yira ka foku ma jeni ni o barake nyo mi fle no de bala so baye ka foku ka abla kaso la mandat de dépôt la ka soro ni koma sero mina o kuya ase o yoro la olu ko nuga kan da kanke ngali mana o mafui bo shedini so la sabu lo kol karamo no e bala so baye o ko ni amine limana o kata bla kaso la ko bi tarata so madaina kenya bakaw fe akakiri o bolo daledo limana ko jalaki min binaka nani nyangi kaka walma na kanga bla ona don bi somadaina kuna foni ni ayini mbo le soir de Bamako kono o mana boy le mana amido face de semaine les échos wele konna la kumana e ko ya jira ka fo bi ko minye professeur Clément Dambélé le mana ayi kuna foni dike ka fo ko nyina sans konna la le mana o Sénégalo minumbe ni olubanga jamana konna la aywa ni ajala ka fo sene rek sega ke blé ni nogote no engrais ko ni alaje yoro minumbe abse senekero keme saba ani tan ani fladima yoro minumbe fana ni ni asigi keme sara ko bi kononto le mana uluma nogo soro no engrais professeur Clément Dambélé ale de nyefoli ken ko la ako tienre la ale damba la tigemba ka bi ka fo ni fere uma tige fere jona were de kodo koy e mana o fere minumbe ni o se ga sababu ka Sénégalais ku deme no ko la
a ko nɔtɛ san 2023 n'o sera lemana k'a sɔrɔ ni min ye sɛnɛkɛlaw ka nɔgɔw ma di u ma Mali an bɛ sɔn ka bila kɔngɔ kɔnɔna la dɛ an ka Ala k'an kisi o ma lemana kɔngɔ min bɛ yen na a tɛ sɛnɛkɛlaw dɔrɔn tɔɔrɔ a bɛ sɔn ka jamana den bɛɛ lajɛlen sɛgɛn n'a fɔra k'a fɔ balo bɛ sɔrɔ lemana balo bɛ bɔ sɛnɛkɛlaw olu de yɔrɔ kana jamana kɔnɔna la n'olu bɛ yen n'olu ma dɛmɛ nɔgɔko la bi na a bɛ sɔn ka kɛ baara ye minnu bɛ n'olu bɛ nɔgɔ sɔrɔ ani minnu bɛ taa nɔgɔ tila sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ u k'a dɔn k'a fɔ ayiwa subvention min dara sɛnɛfɛn ninnu kan n'o ye nɔgɔ ninnu ye u k'a lajɛ u k'a bɔ a sira ma n'o tɛ bi na engrais min n'a bɛ ka di maa caman de bɛ yen n'a subvention dara kan u b'a kɛ yɛrɛsagokɛ ye o de kɛmɛ sababu ye bi sɛnɛkɛlaw tɛ ka se ka nɔgɔ o sɔrɔ i n'a fɔ a kan ka sɔrɔ cogo min na professeur Clément Dembélé y'a jira k'a fɔ plateforme pour la lutte contre la corruption au ɲɛmɔgɔ et le chômage a ko ni min filɛ nin ye ale tɛ jalaki bɛ maa wɛrɛ kan koyi ale bɛ jalaki bɛ CMDT ani jamana de kan sabu olu de bɛ nin ko in bɛɛ ɲɛma n'a fɔra k'a fɔ nɔgɔ ka di sɛnɛkɛlaw ma CMDT ni jamana olu de b'a di ko mun de kɛmɛ k'a bali professeur Clément Dembélé a yɛrɛ ɲininka o la ko ye nin kuma fɔ an b'a kuncɛ ni min ye teliya la o ye l'essor ye limanaw l'essor ko min ye falajɛ ani sogoninko ni y'o fɔ ka ban maa caman hakili bi jigi ayiwa jamana den minnu bɛ yen n'u bolila ka bɔ jamana lakanabaliya bɛ yɔrɔ minnu na i n'a fɔ Moti maraw ni ayiwa kɔrɔnfɛla n'a ɲɔgɔnnaw ka na u kun dogo Bamako n'a ɲɔgɔnnaw la a jala k'a fɔ déplacé ninnu minnu bɛ yen ni u bɛ sɔrɔ falajɛ walima sogoninko centre minnu bɛ yen i n'a fɔ falajɛ walima centre mabile min filɛ nin ye commune 6nan la Bamako sigida 6nan limanaw ko tiɲɛ yɛrɛ la ninnu bɛ ayiwa sigi dɔ kɔnɔ sigi min na a ka gɛlɛn bi kosɛbɛ l'essor y'a jira k'a fɔ e ka wuli dɔrɔn i ka taa i ɲɛda ninnu kan i n'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ sigiyɔrɔ min na limanaw sigiyɔrɔ in bunahadamaden yɛrɛ ka sigi a ka gɛlɛn kosɛbɛ ko ka kɛ ni utukalo tile 21 yɔrɔ o bɛnna ni don kɛrɛnkɛrɛnnen don min bɛ yen n'o taara ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen ni olu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ bamancimaw ka walejuguw siratigɛ la o don de kama hakilila kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ tara u ko min ma ko mémoire o tɛ dɔwɛrɛ ye ko an ka miiri an k'an kɔfilɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ bamanciw ka walejugu la bi na o maa caman de bɛ yen minnu bɛ Bamako yan nɔ ani minnu b'an ka dugubaw kɔnɔ minnu bolila kɛlɛ ɲɛ ko centre mabile ani sogoninko ko an ka jamana den minnu an baden minnu bɛ yen n'olu wulila ka bɔ jamana yɔrɔ caman na ka n'u kun dogo ko tiɲɛ yɛrɛ la u bolila kɛlɛ ɲɛ nka u fana u bɛ lahala dɔ kɔnɔ yan jamana hadamadenya a ka gɛlɛn u bolo bi kosɛbɛ a ko jɔn de bɛ ninnu dɛmɛ jamana ani kɛnyɛrɛye cakɛda minnu bɛ n'o ye ONG ye olu de bɛ ninnu dɛmɛ n'o tɛ ko a dɛmɛ yɛrɛ a tɛna kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ dɛmɛ na kalo kelen kɛra ka na ni dɛmɛ kalo 2 bɛ bila dɛmɛ tɛna yɔrɔ balo bɛ kɛ cogo di a jala k'a fɔ centre mabile ani sogoninko ani falajɛ a n'a ɲɔgɔnna caman limanaw déplacé minnu bɛ yen nɔ bi na an bɛ samiyɛ la samiyɛ yɔrɔ sigi ka maa min bɛ so ɲuman kɔnɔ o bɛ jɔrɔ o kuma tɛ maa min yɛrɛ tɛ so kɔnɔna la a jala k'a fɔ nin yɔrɔ ninnu na limanaw ko n'i b'a sɔrɔ min bɛ ga dɔ kɔrɔ i b'a sɔrɔ o kɛmɛ ka karata dɔ labɛn walima ka mana dɔ labɛn k'i sigi o kɔnɔna la ko a yɔrɔw la n'i sera i b'a sɔrɔ bɔgɔ de bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa a yɔrɔw yɛrɛ limanaw sigi ka go sabu kasa ɲuman t'a yɔrɔ ninnu na a sera sa jamana ɲɛmɔgɔw faamaw k'u hakili to ninnu na n'o ye déplacé ye u ka se ka bila hadamadenya hukumu kɔnɔna la n'o tɛ limanaw k'u fana tɔɔrɔlen don bi dɛ kunnafoni filɛ nin ye l'essor an ye sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ dansigi kɛ gafew lakali la ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakali aw ye ladira kɔnɔna la an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ